الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد لا نبتومن كان لي منجدي كقالوا تمدام لا نجرم بيافا أنا ولا آدم تمنا أنا يرولا كفوك آدمادين دانا على بطول كما آدمادين على كجوني kayarana fana ko adamaden koma dan dunya kama andana kiyama le kama nga esko be doni ko fe o bara baniwa la ne bani fa ne bar ma chane baram so ti bara bani o bara damne toli o bara damne toli anga yiranga wala lama ala ko aklama ko fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim kone alaka fem jigikan alaka wahayu no kornay an islamaya kuy bamba ya mnekan amne ni barkay kuy ka don ka fo kuy be sratlin ne kan sra jeni be tani fo ala fay ole boye an ya islama mo le folum be anga sil bela ihdina as-siratal mustaqim ala an kanda kan bla sratlin kan sra jeni nga bara damne tole boye eske abanawa ala ka sra jeni ranna an fana bala dalala ka sra ala ko damma sra jeni ma la salama ala ko donkoro nga amano de anjuba shitana akwala makula aqudanna lahum siratakal mustaqim kunde bena sigi ala ile ka sra jeni adamado ni ka sra jeni ma sigono nyoy uche yalla nyini tenake ayre kala ala ka bunyalla كفى بعزتك لأغوينهم أجمعين على مكة ليلة على كبونيالا كمو بفري من سكرة فونين دسلامينا على فنا ما دوانا كورنا كونو كشتانا جويا فوكا فو تشوغو بلا كسما دبادين ألو ni listener biburo شتانا كا فولوي shitana kika listener follow parce que ama damne bi an dana kiyama le kama an dana lahara le kama an fana bak mal jina le kono shitana le ko labo afana ka tan fana toy ko am nyogona ko fini fo nere ako fode ala fana ka fonya ala mado ala ko ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati ash-shaytan qalu min qalli man al-islama wal mu'minun kwa kana tugu shitana ka sindanonko shitana asindano ako innahu lakum aduwwun mubin ko shitana ya dugul ajule jugum ka aya juya bangin ya madugo ako to ko inna ma ya'murukum bis-su'i wal fahsha ko shitana ba nyamaria ni ko jugu ani ko langolo ko kuntaw ni konna ko aba al saraboli gira aboli dama aboli gira la ba nyamara nole ما تقولي أقول ولا أزينن لهم في الأرض سادي من أننا ما لا تشاو نيكورو أتشمان ده مشتنا لبال لا تشاو نيكورو كاتشني لا تشاو نيكورو كاتشني جاي كجاني كلا تشاو لا ربفن يلا فهم تلا بس كشين جول بي أدمادين إيكا تشندو لانيني إيكلا كلا يركاي أيك مي يلا لو تي إني مسالا مبكلا سيكا كتوني aballa tiens korole wala ka fle skologu bolo ko angla bolo ko nudging c'est-à-dire français la ko la théorie d'incitation c'est-à-dire shitana te force te shitana borana barinka ma be ko la tiens koro ni ka fle chen jol be de la supermarché ou de la soudo kono i bolani fin i de to fem ko di kono ki na fem sans parce que marketing est basé no les gars c'est-à-dire qui inciter ka fin la tiens ya koro to de la ni re kaita ka tamala شيطان فانا بقول كذا مدينة ما فان فويتاك هذا مدينة أقول ما كان لي عليكم من سلطان سادي على ما فان فويد الشيطان ما هذا مدينة ني فانكم الشيطان لا هذا مدينة ما له ناك بكتير ما أبي كل نيتش عن يكرو ولا لك ولا يغرنكم بالله الغرور سادي كم مرسا بكنا مرسا على لا شيطان بي مرسا لي أبي فين بلا فينا من تلا يربولي يلا منين أنا كيا صورة كبا يبقى يكو أجا نير فاك متين جاتتي شتنا برالي بوي
ala fana k'a jugu fɔ a juguya fɔ ne a ko ya gɛrɛ ko ya ayyuha alladhina amanu la tattabi khutuwati shaitan c'est-à-dire alu min limana a kana tugu shetana ka sendanɔ kɔ a ka siraw kɔ a ko wa man yattabi khutuwati shaitan ko ni mɔgɔ tugula shetana ka sendanɔ kɔ a ko fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar shetana bɛ adamaden yamaruya ni kojugu ani kolangolo ni a ko ala ko tuguni ko wa yuridu shaitanu an yudillakum dalalan mubina wa dalalan ba'ida yɔrɔ dɔ la c'est shetana bɛ fɛ k'a lafili la min b'a yɔrɔ ma jan ka bɔ ala la a tila mana kumana fana ala kumana dɔlɔ ni fɛn kan jeazaru kan suratu maida la a n'a fɔ ala tuguni a ko innama yuridu shaitan an yuqi'a baynakum al-adawata wal baghdha'a fi al-khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salat fahal antum muntahun ko shetana bɛ fɛ le c'est à dire ka juguya ani kɔniya k'o don ani ɲɔgɔn cɛ c'est à dire dulɔ ka sira fɛ ani maisir jeazar ka silamɛw kɔrɔ ɲɔgɔn na a ko a bɛ tila wa yasuddakum an dhikrillah a b'a kɔrɔ ka bɔ ala kofɔ ma ka hakili jigin ala la a bɛ a ɲinɛ ala ko kɔ ka tila ka hakili gbɛn ka bɔ seli ma o de n'i k'a filɛ ko jeazaru ye turun a b'a adamaden bari ka bɔ ala kofɔ ma a bɛ bari ka bɔ seli ma ala ko fa hal antum muntahun ko yala a bɛna fara wa yala a bɛ to wa a b'a dabila wa ala ko tuguni inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa ko shetana ye a ka jugu c'est-à-dire jugu le a ma d'aw ma dɛ ko fattakhidhuhu aduwwa a y'a juguya minɛ a ko a y'a gɛrɛ la ko shaitanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha ko shetana bɛ c'est-à-dire a bɛ rendez-vous ou bien a bɛ promesse min d'a ma c'est-à-dire a b'a lasiran ni fangadenya le ye parce que ni adamaden hakɛ b'i la sisan ele kan ka taa sara ni kɛmɛ le a fɔ ayi wala kɛmɛ a ka ca ni ka bɔ ne dɔ bɛ wari la i t'a to yen wa a to ni ka n'a cayala i bɛ taa sara parce que adamaden hakɛ la shetana baara le b'o ye a ko wa ya'murukum bil-fahsha a bɛ tila ka c'est-à-dire a yamaruya ni kojugu le ni kɔni kɔfɛ excuse t'an bolo tuguni ala k'a bɛɛ fɔ ne ba ne fa ne balimacɛ ne balimamuso ala k'a bɛɛ fɔ c'est-à-dire k'a déclarer cogo bɛɛ la i jugu le shetana ye a juguya minɛ a kɛla i fa jugu ye a kɛla n ba jugu ye adama ni hawa nka adamaden bɛɛ b'a lɔn n'i jugu fɔla ɲinɛ ko n'i jugu yɛrɛ la ko n'i jugu le i kan ka juguya minɛ pour que i se jugu la ou bien i ka latan ka bɔ i jugu ma ka kisi ka bɔ i jugu ma i bɛ mun de kɛ a fɔlɔ ye min ye a ka di adamaden bɛɛ ye i se k'i juguya fɛɛrɛw lɔn a n'a ka dabaru a bɛ se ka fɛɛrɛ i ma cogo min na a y'a plan de guerre n'i k'o lɔn i bɛ se ka éviter i bɛ se k'i yɛrɛ ɲini a la nka n'i m'o lɔn i bɛ sɛgɛn ala ko la tattabi khutuwati shaitan a kana tugu shetana ka sendanɔ kɔ shetana ka étape kɔ shetana ka paw kɔ shetana ka tagasira kana tugu a kɔ an bɛna essayer ka kuma shetana ka c'est à dire fɛɛrɛw kan a bɛ adamaden minɛ cogo min na ka adamaden siri cogo min na ka fɛrɛ ma cogo min na a y'a plan shetana y'a plan dernier plan a bɛ min kɔ o y'ali shiraku billah adamaden ye c'est à dire i ye ban ala ko ma i ye tigi dɔ bila ala nɔ na ou bien i ye kafiri ala ma ou bien i kɛ munafiki ala ko t'i la dusu la pepewu munafikiya belebeleba c'est à dire i tɛ silamɛya yɛrɛ ye mais i b'a yira mɔgɔ la ko i ye silamɛ le parce que munafikiya fitini bɛ mais a belebeleba parce que a bɛɛ ye résultat kelen de ye a b'i laban jahanama le kɔnɔ khalidina fiha abada i tɛ bɔ pewu n'o kɛra shetana gagnena a y'a plan a gagnena a b'o le kɔ o le ye dernier plan ye a ye réussite dan de b'o ye n'a y'o sɔrɔ a b'a fɔ ko non sisan kɔni n bɛ min kɔ o sɔrɔla a tɛ fana tuma dɔ a tɛ dan o ma dɛ a tɛ dan o ma a b'a ye sayi tuguni c'est à dire k'i yɛrɛ fana kɛ sira ye min bɛ mɔgɔw fana sama ka s'ale ma tuguni n'o kɛra a kɛra plan fila e minɛla a bɛ tila ka mɔgɔ e fana bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ dɔw fana firi o le firibaga caman bɛ a tɛ dan a ta ma dɛ a bɛ adamadenw fana minɛ ko bila ka sira la o la an ka hakili to an yɛrɛ la hadisa dɔw bɛ n'i ka karan a bɛ mɔgɔ lasiran sahaba dɔ le Huzaifa bun Yaman
ستوقع جانكو سوى أقول كو كان الناس يسألون رسول الله عن الشر عن الخير فكنت أسأل عن الشر مخافة أن يدركني كم وق مالك لا نيجا كون مولا سدي بارن مو ألا بكلا نغامنك كم كالك مالك لا نيجا كوجولا ما فهم كك مالك لا نيجا ولا مكوس عليك مسرع عليك دولا أنك ما حديث توقع جان أكو كالك لما سدي كم مي صلى الله عليه وسلم كم مي سدي جاهلية لا كودون باليا أني شركويا كوالا ننسلما مي نورياني كوداما est-ce que ko heren ko fe slama here ko fe est-ce que ko juma do be wa la ko juma do be ako me ko est-ce que fana juma ko fe here do be wa ako aw here do fana be wa fi dakhan burburun ba ko here le megela bala akala ko est-ce que here fana ko fe est-ce que juma be wa sa juma na manton soro tugun wa ako ako juma le ako du'atun ala abwab jahannam man ajabuhum ilay qazafuhu fiha ako ko juma mena na sem manton ma min yala clare sadi wole jugma labare ako wole baga do le bo lonni jahannama dala avec karamo ye bo mi me karamo to la yerla avec mawi min fana o firla wala islama pew o kon lonni jahannama bo ala clare sala sadi modo le kafrute sara apsend ala clare no mangutu ko fe mo le bislama nyero kono ulu be lonni jahannama dala ala clare koti man ajabahum ila qadhafuhu fiha kuni mo ko jabi ni mo tolo ka sara ko bi firi jahannama kono abeka mesansa kala mo sugu chala kuni mo yo jabi ko bi firi jahannama kono ako lakla ni kuma bayi nga o fanyen mo sugu jumawlo o to fanyen o mangutu fanyen o tamasere fanyen ami suku lo to nangoye lakla sallallahu alaihi wasallam hum min bani jildatina ويتكلمون بألسنتنا كم وغيرتي أن يرد دولي على كل بودا سلما أكمل بودا كوبا أكما كرن نفو أن يرد دولي على أكما كرن بودا مني كتولا كوبي في جهنم كنو ولا أكما نغو بيكا لون يني بيتسري كرم غباي ما يبورو بلايرو ني سيم بلايرو ندينا لا باسكو يا responsabilité لي Biko ni mamu ni makaranke ka janya ni mala ko dodon nere bi kabagat maro ibe se ki roso afon chala abe fo chu abe fo cha nga fi fana ya lon ko ya responsabilité de kan I fana ise ka I boro blan yoro no ya dinala ka nyanyi ni be se ka minyina la mo ko ko chanere la ka sera chob nani kama la mi foto ko kala mo ka be fo bi wa foti mar mom so mbar ma chane ba ne fa mina kuma kelen finyani ablay kuna ka foko ibe mo beka second plan la iye beka plan B le bele ayera plan A follow flana ka tu kala mo ko am bema karanga se niveau kelna chane o chane nga shartu flabala sani tu karamo ka kumata shartu flabala o ile mar o ya responsabilité yuko nyanyi ko don ni mo ke ni firla ino karamo ka min ka bo jurmu soro de mais e fana bita soro karamo ko be munike a folo i assurer ka foko ya karamo be tula min ko be mi akuma mnela atigi be kuma mfala ba ala ko do be dinalo we folo o ya responsabilité le bio mangere tuguni ni ta don nyinga anyanyi ni sani karamo ka kuma mne folo a flana ya tiga ala kolon est-ce que ala ko wa dusula atiya bara be min fola na be min kele est-ce que keleni parce que arabare ni lambe femna ika keta ni ka fota be keleni na fola no ko sa ke problème be rodola so be min fola o ti kono avec ko le ka cha donc il a responsabilité ka nyini ka don ne be nyinga ne ban fam ban ma chamba namso anga nyingal ka sa ne ge nyinga I shike ka wona folo mini na folo ya nyini iki shi beke barala chef shiera to warka cha sanji tenere warka cha sanji mon warka cha sanji kelen repato ka cha kalo kelen bara ika barake kalo kelen ka na folo msoro kalo kelen doron pe bara
est-ce que ile bɛ sɔn k'o ta k'o di mɔgɔ dɔ ma sani i y'a tigi yɛrɛ ko ɲɛɲini wa? I bɛ sɔn wa? Tiɲɛ yɛrɛ la i ni ala cɛ. Donc a fɔ internet kan dɔrɔn Facebook kan ko non ko n bɛ wari baara kɛ ou bien wari baara tɛ mais n bɛ baara kɛ mɔgɔ ye ni ka 500 an bɛ baara dɔ kɛ an bɛ business dɔ kɛ e bɛ sɔn k'i ka wari ta dɔrɔn pe a ɲɛɲini bali k'a ta dɔrɔn i ka kalo kelen yɛrɛ baara wari ta k'a don la wa? Mais munna an bɛ sɔn ka c'est à dire i ya ɲɛnamaya i yɛrɛ danna fɛn min kan min ye alabato ye i b'o ta k'o di mɔgɔ dɔ ma internet kan i t'a lɔn i t'a sugu lɔn parce que a kumana dɔrɔn ou a bɛ radio sanfɛ ou n k'a mɛn karamɔgɔ dɔ k'a fɔ karamɔgɔ sugu jumɛn lo i t'o ɲɛɲini nka i ka nafolo i t'o ta k'o di mɔgɔ sugu bɛɛ ma i b'o ɲɛɲini non n'i yɛrɛ tɛ ala ɲininka o la yɛrɛ k'a fɔ ala ye nin tigi ye mɔgɔ sugu jumɛn le i b'a ɲini cogo bɛɛ sani i y'a tigi lɔn o ye nafolo ye dunuya fɛn ma a bɛ ba i bɛ taa k'a to yen i bɛ taa n'i ka diinɛ n'i ka baara le kɔ nka n'i ma se ka tan ta k'o karamɔgɔ ka ko ɲɛɲini ka mɔgɔw ɲininka a la asa i tɛ se ka dunuya karamɔgɔ bɛɛ lɔn mais karamɔgɔ kelen pe filɛ i y'a kɔrɔsi ni kɔni lɔn bɛ nin na a credential mun a ka kalan kɛ min ye a ka kalan kɛ jamana nin la diplôme de b'a bolo peut-être ou a ka kalan kɛ karamɔgɔba nin fɛ ou a ka san 10 de kɛ kalan ɲini na i tila k'a jogo lɔn ni mɔgɔ n'i t'a lɔn mɔgɔ min ka sɔrɔ la olu ɲininka jogo n'a baaraw la o kɔfɛ i y'a ɲininka n'a ka min fɔ o kɔfɛ a juru min b'ale de kan foyi t'e ma i k'i seko kɛ nka k'i ɲɛ ci ko karamɔgɔ le k'a fɔ dɔrɔn n k'a mɛn Facebook sanfɛ n k'a mɛn radio dɔ la n k'a mɛn WhatsApp sanfɛ karamɔgɔ dɔ ko ten k'o ta ne ba ne fa maa mi fa i yɛrɛ faga dɛ n'a mi fa i yɛrɛ fa parce que i yɛrɛ nɔ b'o la fɛn fɛn n'a b'a adamaden bɔ sɛbɛ la i t'o ta k'o di bɛɛ ma kuma tɛ i ka diinɛ ko i ka ala ko fɛn bɛ laban i ka min b'i lajɛna i bɛ taa k'a bɛɛ to yen an y'an jija an ka sabali an ka diinɛ ko an ka minɛ sɛbɛ la dɔɔni an ka ɲɛɲini an k'an ka tan d'a ma an ka waati d'a ma fɛn ɲuman si tɛ sɔrɔ dunuya kɔnɔ n'i ma sɛgɛn n'i ma effort dɔ kɛ a kɛra sugu sugu ye fo effort dɔ le kɛ ala b'a tɔ nɔgɔya i ma an k'an ka effort kɛ an ka diinɛ la an k'a ɲɛɲini sinon mɔgɔ b'o tɛgɛ bira ɲɛna dɛ o b'o tɛgɛ bira ɲɛna an bɛ sigi sitana ka plan na ni sitana dɛsɛla premier plan na kɛlɛ banna nɔ kɛlɛ ma ban o y'a daminɛtɔ le a bɛ na ko albida almukafira c'est à dire bida min bɛ adamaden bɔ diinɛ kɔnɔ parce que bida ye sugu fila bida ale ka ko kura don diinɛ la min t'a la an ko diinɛ parce que adamaden dɔw bɛ ko fɛn kɛ la ko an bɛ taa makan fɔlɔ la so kan an bɛ taa avion la sisan o kuma tɛ o tɛ diinɛ ye i bɛ taa makan o bateau de cani mais i bɛ taga cogo min na o tɛ diinɛ ye o bɛ yɛlɛma adamadenw taga cogo ye c'est à dire i bɛ diinɛ le bateau i bɛ fɛn min kɛ o bateau c'est à dire i bɛ fɛn min kɛ ala jate kama seli sun saraka bɔ zikuru olu le c'est à dire adamaden o b'olu fɔ c'est à dire asufil ibadat at-tawqif c'est à dire fɛn i b'a ala bato ni fɛn min direct adamaden tɛ se k'o fɔ o bɛ bɔ ala le fɛ ala le k'o lɔn min y'an ka dunuya kow ye o ye ko gɛrɛ ye an b'o filɛ n'o n'ala ta bɛ bɛn mais ala bato sira gɛrɛ t'a la fo ala kila sallallahu alaihi wasallam fo ala yɛrɛ ka min fɔ i kan ka sira min ta i b'a ɲini n'o le donc sitana b'i bila ile bɛ bato la tuma dɔ bato min b'i yɛrɛ bɔ silamɛya kɔnɔ a dɔ ye min ye ka karamɔgɔ minɛ k'o kɛ ala ye o bɛ se ka k'a dɔ ye parce que ani fɔlɔ tɛ kelen fɔlɔ la non i ma sɔn pewu o ye tiɲɛ mais non i b'a ala le ɲini na cani mais a b'i bila sara kan i yɛrɛ bɛ taa mɔgɔ dɔ bila ala nɔ na i yɛrɛ tɛ bɔ a kalama dɔ bɛna fɔ ko ko mais tiɲɛ yɛrɛ la i m'a fɔ sisan ko an ka tu karamɔgɔ non cani mais n kɔni fɔ i b'a ɲɛɲini de fɔlɔ karamɔgɔ ka baara n'a ka kɛwali parce que n'a ka baara n'a ka kɛwali n'a ni ala ko ye kelen a tɛ ko kɛ min b'i le bɔ ala sira kan mais i m'o ɲɛɲini donc o tɛgɛ biri ɲɛna ni sitana dɛsɛla o la plan troisième plan jumɛn ye a b'a adamaden bila kojugu la kojugu belebelebaw sonyali riba dɔlɔmi ka muso laɲini ou cɛ laɲini n'a ma kɛ ni furu sira ye ɲɔgɔn kɔrɔfɔ hasidiya ka jugu galon k'o la ɲɔgɔn na a b'i bila o sira kan ɲɔgɔn hakɛ dun namimaya surafɛn minɛ a b'i bila o la ka adamadenw ka nafolo bosi ni sira min n'i ka hakɛ tɛ a b'o bila i kɔrɔ o dɔrɔn tɛ o i bɛ ban sundo ma i bɛ ban seli ma pewu tuma dɔw i b'a kɛ tuma dɔw i t'a kɛ tuma dɔw o bɛɛ b'a la mais ninnu bɛɛ ye jumɛn ye ninnu bɛɛ bɛ segin i kɔfɛ le parce que n'i ka nin kelen ta ni i ka jurumubaw n'i k'o kɛ i bɛ taa laban i yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ la i sɔmuso i b'a bila pewu parce que o le
o le théorie d'incitation, ça dit qu'il nega don nabin na ata parce que na ko ke ka fretna son ma bitane don ya ni stamale mais il ko jugu beke tanatile la nga sabali tana bislamaya kono tana chama ba bislamaya kono nga tana éviter le ka fsan ma mish tana desala wala do abana wa amaban riya kawi yara du ka barawla parce que yira na de la baram na ba chen ala tamne donc kela sisan il be bara nyuma la me fulo parce que ita kela ala koso ko mo deme ko mo so mo ka fo wa be ko do ke kunyma ke anabadu dorompe ya fo amba mfa mban ma chamba namso fenka bona da madon ye ni ko ko koson billahi tenimsa adambaɗum ya fitirma wala bimabla dunya kono de fitirma wala dunya kono ala ko innal insana la zalumun kafar ko adamaden yɛrɛ kun tɔɲɔla le fitirma wale dan adamaden ni le kiya ko kɛ ko adamadenw le y'a fɔ o bɛna fɔ siɲɛ kelen siɲɛ fila nka lɔnɔ ni dɛsɛra ka fɛn k'o ye o k'a ɲini fɛ u bɛ yɛrɛ dɛsɛra se t'i ye o bɛ min ɲinina i ma se k'a kɛ ka so o se la adamaden nata tɛ fa lon tɔgɔ i bɛ kuma gɛrɛmɛ dɛ i b'a tigi i bɛ ɲagɛrɛ adamaden ma de ka min ye i bɛ kuma gɛrɛmɛ parce que n'i ka kɛ adamaden kɔsɔn na o de b'i sɛgɛ a kɛ ala kɔsɔn adamadenw k'a lɔn ala b'a lɔn n'o m'a lɔn ala b'a lɔn donc i tɛ perdu cogo si hali c'est vrai que adamaden nin ye n'i ye ko ɲuman kɛ a tigi y'a dɔn ye o ye tiɲɛ ye nka mɔgɔ min bɛ ko kɛ ala kɔsɔn i tɛ perdu dɔw bɛna fɔ dɔw tɛna fɔ mais au bout du compte a kɛla cogo cogo e kɔni tɛ perdu parce que i k'a kɛ min kama o bɛ yen i k'a bila ala ka banki la ou bien c'est à dire ka mɔgɔ bɛ ko ɲuman kɛ n'a ma kɛ ala kɔsɔn a bɛɛ yɛrɛ yira le dɔw bɛ ko ɲuman kɛ fana tuma c'est à dire ka ɲɛli kɛ mɔgɔ ye mun ko sɔn ka mɔgɔ ka c'est à dire ka se ka mɔgɔ adamadenw ka k'u ka jɔn ye c'est à dire ka mɔgɔ exploiter ka ɲɛli ko ye ko exploiter o mɔgɔ fana sugu bɛ yen ou bien ka mɔgɔw tɔɔrɔ sala a bɛ ko ɲuman dɔ k'i ye a bɛ ko ɲuman kelen kɛ ka kojugu kɛmɛ k'i la mais n'a ko ɲuman k'i ye ou bien i ka ko ɲuman ɲini a fɛ i bɛ k'a jɔn ye a sago bɛ k'i la o mɔgɔw fana bɛ yen ala ko ya ayyuha alladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kanu mɔgɔ min limaniya alu silama ko a kana ka sadakaw a ka ɲɛlu a kana tiɲɛ ni kunna dali ye wal adha ani tɔɔrɔya i ye ko ɲuman kɛ mɔgɔ ye tiɲɛ kɛ mais o kɔrɔ le ko a ka lɔn ye i ce ala kama ala k'i sara hɛrɛ la mais o kɔrɔ ye ko a ka tigi ka ala tigi k'i bato wa a tigi k'i ka jɔn ye wa o le ye a laɲini ɲɛli la wa o le ka ɲɛɲini adamaden dɛmɛ la wa n'o le kɔni nafa foyi t'a la tabali an ka kɛ ala kosɔn abubakar siddiq radiyallahu anhu sahaba belebele min ka fisa ni ala tila kɔfɛ na manto na ka fisa ni ala tila ka manto bɛɛ ye a ko ala tila tuma min na o ka jugu galo dan ba aisha la radiyallahu anha wa radiyallahu anhu abubakar ala ka jɛn o bɛɛ ma mɔgɔ min ka kuma tɔgɔ fɔ ko an ba ka jɛnɛya kɛ ma'adallah dɔ tun b'a la abubakar yɛrɛ masurunya mɔgɔ dɔ le kun a fɔla ko gɛya ka ɲi saga la ka tɛmɛ ba kan parce que ni fɛn gɛma nɔgɔ ka di bon comme ji ma di ba ye ne kɔni nɔgɔ la i bɛna ko dɛ n'i kɛra gɛma ye ni nɔgɔ la i bɛ ko a dun a dama di la donc ale tun bɛ mɔgɔ tɔgɔ la min ka jugu galo la an ba Aisha la abubakar dimina a ko non ko ale tɛ ɲuman kɛ parce que abubakar radiyallahu ale tun bɛ jɔ ni a tigi ka musaka tun bɛ ɲɛliba k'a tigi donc kama o kɛra ale da na y'o kuma la abubakar ka bara k'ale tɛ ɲɛli kɛ tuguni ko a banna mais abubakar ye jɔn ye abubakar ma ko kɛ ala le kosɔn a tun t'a kɛla a tigi yɛrɛ kosɔn n ka mɔgɔ lo n ka masurunya mɔgɔ lo nka a m'a dila ma cani mais m'a kɛla ala le kosɔn abubakar ko n tɛ ko ɲuman k'a ye tuguni adamaden ni i bɛ dimi dusu bɛ bɔ tuma dɔw ko dɔ bɛ k'i la a tɛ bɛn i ma ala kuma di ko wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbun an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim ako ko ala ka fisamantari mɔgɔ ma ani ala ka lafɛrɛli kɛ mɔgɔ min ka lawasali kɛ mɔgɔ min ye k'o kana ban
ka ɲɛli kɛ u ka masuruɲɛmɔgɔw ye ani miskinaw ani mɔgɔ min ka hijira kɛ ka bɔ Maka ka taa Madina ou bien mɔgɔ min bɔra n'u ka diinɛ ye gɛlɛya kosɔn Ala k'u ka sabali walyafu walyasfahu u ka makoto u ka yafa u ka makoto a ko yala aw t'a fɛ Ala ka yafa ma wa n'i bɛ fɛ Ala ka yafa ma i fana i ka yafa adamadenw ma adamadenw makoto an bɛ kojugu kɛ mɔgɔ si dafan tɛ yafa mɔgɔw ma ya ko ɲuman kɛ dɔ a m'a lɔn i ye a k'i tɔgɔ tiɲɛ n'i b'a kɛla Ala de kosɔn a kɛ a ka min kɛ a tɛ foyi tiɲɛ i ma hadisa dɔ bɛ yen Alakira ko sallallahu alaihi wasallam dɔ nana fɔ a ɲɛna ko Alakira ko mɔgɔ bɛ n bolo c'est à dire masuruɲɛmɔgɔ le n b'o tugu n bɛ sinji tugu o bɛ sinji tigɛ n ye n bɛ ɲɛli kɛ o bɛ kojugu kɛ n ye Alakira ko n'a kɛla ka sɔrɔ i k'a fɔ cogo min na ko Ala t'o bila i ɲɛ fiyewu n'a kɛla i bɛ min kɛla i de bɛ sinji tugu olu b'a tigɛ i b'a tugu o b'a tigɛ i jija dɛ i bɛ baara de la a kɛ kana to yen n'olu m'a lɔn Ala b'a lɔn Ala fana t'o bila i ɲɛ abadan donc a y'a baara kɛ sa Bakari a y'an jira Bakari ko walayi k'ale yafa la a banna a seginna ka nafolo d'a tigi ma parce que a kuma kɛla Ala le kosɔn a kuma kɛla Ala le kosɔn donc sitana ranpaw filɛ dɛ n'a dɛsɛla o la don a ma ban dɛ as-sagair a b'i bila jurumudenniw la jurumu min tɛ jurumu babaw ye mais jurumudenniw le comme ka walimuso filɛ ka walicɛ filɛ ka fɛn dɔ filɛ i ɲɛna i man ka min filɛ kojugu dɔw ou bien ka fɛn dɔ lamɛn i man ka min lamɛn comme musique sugu dɔw n m'a fɔ sugu dɔw donc a b'o don o kɔrɔ ko la Ibn Abbas ko a ko la dhamma ma istighfar wala saghira ma al-israr a ko sadi ko adamaden ko n'i bɛ Ala ko sadi i bɛ yafa ɲini a fɛ waati bɛɛ ko jurumu t'i kan parce que i bɛ jurumu kɛ a bɛ ko ka bɔ yen a bɛ ko ka bɔ yen a ko fana ko jurumuden tɛ yen i dumuna jurumu min kan o tɛ jurumuden ye tuguni i bɛ fɛn min kɛla waati bɛɛ a dɔgɔyara cogo o cogo a bɛ bonya parce que ko fɛn tɛ kun bɔ a tɛ kun bɔ n'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen ye donc i bɛ min dali ni fitinin de i hakili to a la parce que n'a fara ɲɔgɔn kan o ko arabu ko innal jibala min al-hasa c'est à dire ko kuru bɔla bɛlɛkisɛ la c'est à dire kabakuru misɛnmisɛnnin olu bɛ fara ɲɔgɔn kan kɛ kuruba kelen donc kana ko a ka dɔgɔ i b'a kɛ mako t'a la parce que a laban ok n'i ka pan kelen filɛ a bɛ c'est à dire a bɛ segin kɔfɛ de ni i degela jurumudenni na i bɛ tɛrɛ sɔrɔ jurumuba la i bɛ tɛrɛ sɔrɔ sanfɛ fo i bɛ taa ba la kuma pewu sitana ka papaw a bɛ segin kɔfɛ dɔɔni dɔɔni n'i bɛ ko ɲuman kɛla a bɛ bɔ o la n'a o banna est-ce que ni kojugu ni i tilala jurumudenniw la kɛlɛ banna wa a ma ban fɔlɔ dernier pas bɛ yen a ko a bɛ bɔ min al-fadil ila al-mafdul c'est à dire baara fila bɛ yen dɔ ka fisa ni dɔ ye min ka fisa a b'i gɛn ka bɔ o la k'i bila fɛn na min man fisa c'est à dire min nafa ka dɔgɔ n'o ye exemple dɔ filɛ i bɛna sitana ya c'est à dire a paw y'a kɔnɔ n'i ko i ka seliji ta seli waati sera i ko k'i bɛ taa misiri la i bɛ fɛ ka taa misiri la sisan bɛɛ k'a dɔn misiri ta ka cɛ ma o de ka fisa i ye seli misiri kɔnɔ mais i bɛ fɛ ka taa misiri la ka kɔn seli waati ɲɛ pour que i taa sigi misiri la ka seli kɔnɔ o ye ko ɲuman le ye o donc a b'a essayer non waati bɛ a b'a essayer ka na i kun non waati bɛ ça reste 20 minutes ou bien non i bɛ se ka to dɔn i bɛna bɛn waati ma o i ka ye sitana ka fɛn paw filɛ donc n'i sera ka se o la i ko non n bɛ taga i ka décision ta i bɔ la a fɔ bon taa se i ta misiri la kɛ sani i se i ta so kɔnɔ taa se i ta misiri la ok i se i ta so kɔnɔ ka bɔli nafa ka bon parce que hadisa la Alakira sallallahu n'i ka seliji ta ka taa c'est à dire ka bɔ i ka so kɔnɔ i taa misiri la i bɛ papa kɛ Ala bɛ dɔ fara Ala bɛ baraji d'i ma Ala bɛ dɔ bɔ i ka jurumu la Ala bɛ i kɔrɔta pas kelen bɛɛ la mais n'i ma seliji ta o fisamantiya tɛ yen tuguni donc i b'a fɔ ko i bɛ taa seliji ta misiri kɔnɔ donc o fisamantiya i k'o jɛn i fana taara se misiri la peut-être an fɔ i sera ka tɛmɛ o étape la i ka seliji ta so kɔnɔ i taara misiri la i bɛ taa se sani don misiri kɔnɔ ka sigi non i bɛ taa jɔ misiri da la sani don misiri kɔnɔ ka sigi i de bɛ jɔ misiri da la de ka seli kɔnɔ ko non sini seli kɔnɔ ta bɛna don ka sɔrɔ i don misiri kɔnɔ ka sigi o de nafa ka bon parce que Alakira sallallahu alaihi wasallam c'est à dire wala yazal ahadukum fi salat man intazara salat c'est à dire mɔgɔ dɔ bɛ yen mɔgɔ c'est à dire n'i tola ka sigi misiri la ka seli kɔnɔ a kɛra komi i bɛ seli de la donc o nafa ka bon i t'a dɔn misiri da la n'i fana donna misiri kɔnɔ fana ka sigi sisan i bɛ seli kɔnɔna jani nafa b'a la o nafa ka bon mais sani i ka kɔrɔna ta ka karan ou bien sani i ka sigi ka zikuru kɛ peut-être i bɛ portable ta kɛ portable pied i bɛ seli kɔnɔna jani
mais min ka fisa n'o ye i ye ka zikuru kɛ i ye ala ko fɔ i ye ala kosuma i ye kɔrɔna karan i ye duwawu kɛ o de ka fisa mais a b'i bila ko gɛrɛ la min to ye min i bɛ se k'i pɔta pied i bɛ sigi yɛrɛ bon i hakili t'i yɛrɛ la i bɛ miiri ko dɔw ma i man min ma peut-être i ma sitana ka khatawaatu ye n'a bɔla n'a k'i jɛn dɔ la a b'i ta i sɔrɔ dɔ la ala k'a fɔ a juguya ye nin de n'i ka nin étape filɛ mais ni kelen kelen bɛɛ a bɛ taa ni kɔfɛ lo ni mɔgɔ min bɛ kojugu c'est à dire ni i nana i bɛ de kojugu fitinin na i bɛ bɔ fitinin na i bɛ t'e yɛrɛ sɔrɔ a bɛ yɛrɛ du kɔrɔ dɔw la n'a dɛsɛra i bɛ t'e yɛrɛ sɔrɔ jurumuba la i bɛ t'e yɛrɛ sɔrɔ kojugu la fo i bɛ t'e yɛrɛ sɔrɔ fo i bɔla ko la a b'o le kɔ sitana ka fɛn de bɔ yen nin ye sitana ta ye ala ta don belebele masaba ale ko di sitana i bɛ nin bɛɛ tu kɛ i ya kɛyidu nin bɛɛ tu kɛ i ya plan nin bɛɛ kɛ ka adamadenw firi adamaden ka di ala ye ka se degré min na jango mumini toronkɛ ko tɛ dɛ ala tɛ se ka adamadenw to sitana bolo ten a bɛ sanna tuma dɔw an bɛ firi tuma dɔw an bɛ kɛbali kɛ tuma dɔw mais ala ko wa rahmati wasi'at kulla shay ko ala ka hinɛ ka fɛn bɛɛ labɔ ko kataba ala nafsihi rahma ko ala ka hinɛ jagoya yɛrɛ kan malai ala ka hinɛ ka bon ni bɛɛ ye sitana b'a ta la mais ala fana ala b'o bɛɛ sanfɛ ala ko ala ka hinɛ ka bon ala ka hinɛ la ka jɔn kan sitana ka effort bɛɛ kɔfɛ sanji 10 sanji 20 sanji 30 sanji 50 i ka ko kɛ ala bɛ nin bɛɛ ben ni fɛn kelen a tawba ni tubi la allahu akbar ala ka hinɛ fila adamaden kan an danna jinɛ le kama ala ko ma yaf'alu allahu bi'adabikum in shakartum wa amantum ala bɛ mun kɛ n'a ka jangata ye k'aw jangata a bɛ mun ɲɛ ala ma ni hali ma ɲala kɛ mumini ye ana ala ka ala koɲuman dɔn wa kana allahu shakiran alima ala le sadi kodɔnna bɛɛ ka belebele le ala ye ala le fɛn bɛɛ fana dɔnbaga ye ne ba ne fa ne balimacɛ n balimamuso ala ka hinɛ filan kan jango muhamadu ka manton sallallahu alaihi wasallam ala ka hinɛ filanu kan manton dɔw tɛmɛna ka kɔn ɲɛ n'olu kun ka kojugu kɛ ne bɛ fɛ ka tubi bi t'i yɛrɛ fagale mara mu kɛ wajibiya nu kan ka tubi da yɛrɛ ka d'a ma mais tubi fana tɛ kɛ ten dɛ f'i k'ala dalile i k'a ɲini parce que n'i ma fɛn min ɲini i t'o sɔrɔ i b'a ɲini le o la adamaden yɛrɛ jɔnya yɛrɛ yɔrɔ le ala n nana n ka kojugu kɛ n ka nin kɛ a man ɲi ala n segila ka na ye ala ma yafa man makoto i m'a ye jɔnya yɛrɛ filɛ nin k'i la ala kɔrɔ k'a to ala ta la n firila ala n nana jurumu yafa ala yafa ma ala ko wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum ala ko ala ko n ka jɔn ud'uni a ye n wele a ye n dali ka ala yafa dalila fɛ a dali ni weleli bale a ko ne b'a ala n b'a ka weleli jaabi ala kuma mɛn ko inna alladhina yastakbiruna an ibadati mɔgɔ min b'o yɛrɛ bonya ala wele ma parce que i tɛ ɲɛ ala kɔ k'i yɛrɛ bonya fɛn ma i tɛ ɲɛ fɛn min kɔ o ye k'a k'i yɛrɛ la le o ye k'a k'i yɛrɛ la ala ko mɔgɔ min b'a yɛrɛ bonya ale ala kɔ ma ale ala bato ma ale ala dali ma ko bɛna don jahanama kɔnɔ o bɛ mɛn a kɔnɔ o b'a kɔnɔ kudayi o la don ne ba ne fa ne balimacɛ ne balimamuso ala ko an ka jurumu an ka tubi ka bɔ an ka jurumuw la n'i tubila sitana ka ko kɛ sitana bɛ dimi don sitana la kabako don a ka plan bɛɛ kɛ sanji joli k'i firi ka ko bɛɛ kɛ n'i tubila ala b'a bɛɛ bɔ yen i m'a ye a y'a plan 0 a b'a daminɛ tuguni a t'i to yen dɛ a b'a yɛrɛ la f'i ni bɛ bɔ don min na a bɛ ɲɔgɔn na jurumu ye sugu fila jurumu fitininw bɛ yen olu caman olu ko ka nɔgɔ cogo dɔ la ni ko ka nɔgɔ t'a fɔ ko mɔgɔ k'a kɛ nka c'est à dire ala ka hinɛ yɛrɛ kɔnɔ a ka fɛn caman kɛ min bɛ jurumu fitininw yafa
adamaden n'i ka seli ta hadisa la nati i ka kojugu kɛ n'i da jurumu fitini beleba tɛ dɛ ka jugu galon da mɔgɔ da ka mɔgɔ kɔrɔfɔ ka fanya da mɔgɔ la n kan to n'o ye dɛ ou bien ka fanya tigɛ n kan to n'o ye mais jurumu fitini i ka kuma dɔ fɔ peut-être kuma jugu le ma a man juguya peut-être n'i ka seli ta i k'i da ko bɛ bɔ i k'i ɲɛ ko i ka kojugu fitini min kɛ o bɛɛ bɛ jigin i ka fɛn jugu minɛ i tɛgɛ la ni min jurumuden o bɛ bɛn i tagama ka taa yɔrɔ jugu min na min o bɛɛ bɛ bɛn seliji b'o yafa astafurla fɔ b'o yafa sunkalo ka taa sunkalo la ala b'o cɛ jurumu fitini kɛ ala b'o yafa juma ni juma ɲɔgɔn cɛ ala b'o yafa umra ni umra ala b'o yafa n'i ka asura dɔn ala b'o san fila jurumu fitini yafa arafa fana b'o kelen ten i ma ala ka hinɛ ye la hawla wala quwwata illa billah ala hinɛ t'o fila adamaden na ni bɛɛ kɔfɛ ala bɛ hinɛ na mais jurumuba dɔlɔmi mɔgɔ kɔrɔfɔ ka adamadenw sira cogo cɛ tiɲɛ ka balimaw kɔ don ɲɔgɔn na ka fɔɲa cogo ka taa fɔɲa ca ka tanya ka taa fɔɲa ele ka baaraw de ka ju galon la mɔgɔw la surafɛn minɛ adamadenw ka hakɛ ko daraki ko se b'i ye faɲatigɛ sariya juguya hasidiya janfa jugu ani ka ala ko to yen seli ka ban seli i b'a kɛ bi i t'a kɛ sini ka ban sundo ma jaga wajibi ni ka i ban ne k'a kɛ hije wajibi ka i ban ne k'a kɛ olu bɛɛ ye jurumubaw de ye olu solution gɛrɛ t'a la fo tubi adamaden bɛ tubi ko gɛlɛnba tɛ n'ala ka mɔgɔ min bɛn i sen ma i fana b'a ɲini a fɛ ala tubi nɔgɔya n ma karamɔgɔ ko tubi condition pour que i ka tubi ka minɛ condition saba b'a la n'a dɛn ni ala ka hakɛ la mais n'a dɛmɛ ni adamadenw hakɛ la a bɛ kɛ naani i bɛ jurumu min na a dabila o le aliqila ni dam c'est à dire i bɛ jurumu min na a dabila mais min na n t'a kɛ tuguni i tila ka nimisa ala n ka nin kɛ ne ka nin kɛ a man ɲi n man ka kɛ ala nimisala n tɛ segin a kan tuguni c'est à dire nimisala i ye nimisa jurumu la parce que n'i ma nimisa ko min na kɔrɔ le a dabila a ka gɛlɛ dɛ i ma nimisa fɛn min na est ce que o dabila i b'o se k'o dabila parce que nimisa kɔrɔ le i k'a lɔn i ka min kɛ a man ɲi o le b'o ye fɔlɔ mais n'i yɛrɛ ma nimisa ko la i ka ko kɛ i bɛ fierté kɛ jurumu le ala ko le fɔ ko wa idha qila lahu ittaqillah akhazathu al-izzatu bil-ithmi fahasbuhu jahannam wa la bi'sa al-mihad ko mɔgɔ dɔw bɛ n'i k'a fɔ ɲɛna ko siran ala ɲɛ ala kuma fɔ ɲɛna k'o bɛ jurumu ko jugu kɛ yɛrɛ la baya kɔnɔ maa kɛ piyan ko mɔgɔw fana bɛ yen ala ko k'o tigi kɛ ko jahannama le b'o tigi wasa an sabali i bɛ jurumu kɛla cani o tɛ k'ala ka lajarabi ye mais k'a kɛ arrogance kɔnɔ k'a kɛ fierté kɔnɔ k'a kɛ waso kɔnɔ ne le bɛ se m'a kɛ n ta bɛ n yɛrɛ la n sago bɛ n yɛrɛ la adamaden ka bɔ yɛrɛ bolo la hawla wala quwwata illa billah ka sabali ka nimisa i ka ko min kɛ nimisa yɛrɛ kɔrɔ i b'a dɔn i ka min kɛ a man ɲi nimisa yɛrɛ y'o le ye i tila k'a fana sa décision ta ko ala n tɛna segin ɲɔgɔn kan tuguni n'i k'o kɛ jurumu min na ala b'a yafa i ya jurumu bonyana cogo cogo ala b'a bɛɛ ko i awɔ mais adamaden hakɛ le b'i la ala t'o yafa dɛ ne ba ne fa n balimacɛ n balimamuso ala ma tɔɔrɔ kɛ adamaden hakɛ la ala ma tɔɔrɔ kɛ adamaden yɛrɛ la a n'a hakɛ ni mɔgɔ ka hakɛ b'i la i ka dɔ ka nafolo daraki i ka dɔ ka hakɛ minɛ ala t'o yafa dɛ i b'o segin o tigi ma le i ka dɔ ka nafolo ŋanamu i ka dun i ka dɔ ka hakɛ daraki ala i ka fɛn fɛn i ka n'o kɛ i ka dɔ kɔrɔfɔ ka jugu galon la mɔgɔ dɔ la ka dɔ janfa ala t'o yafa dɛ i bɛ nin saba kɛ parce que i ka kojugu le kɛ a naaninan i bɛ adamadenw ka hakɛ segin o ma n'i k'a kɔrɔfɔ i b'a jɛɲini n'i ka nafolo ta i b'a segin a ma n'i ka hakɛ minɛ i b'a segin a ma o le b'a dafa karamɔgɔ ko tubi ye wajibi la adamaden ma parce que ala ko wa tubu ila allahi jamian ayyuha almu'minuna la'allakum tuflihun a ko k'a ye tubi ka taa ala ma alu muminu a ye tubi ka taa ala ma ko n'o kɛla ana kanda tubi ye kanda c'est à dire ko ana kunaja tubi ye kunaja sira le a ko istaghfiru rabbakum summa tubu ilay a ye a ka jurumu yafa a ka tubi ka taa ala ma a ka jurumu yafa kɛ ala ko ya ayyuha alladhina amanu tubu ila allahi tawbatan nasuha c'est à dire a ka tubi ka taa ala ma c'est à dire kɔnɔya jɛya tubi la an ka condition min fɔ sanfɛ o le kɔnɔjɛya tubi ye karamɔgɔ ko ten tubi nafa tubi fɛn den tɛ dɛ tubi ka di ala ye ka se degré la
a tɛ se ka fɔ parce que adamaden ka d'Ala ye Ala tɛ fɛ i ka firi Ala ma dan jahanama kama ma adamaden yɛrɛ ka yɛrɛlabaya an ka juguya an ka kɔnɔ juguya tuma dɔw an ka ni gbɛlɛya olu bɛ halaki las'an ma Ala ka sira bɛɛ bila ka se ka an ka segin Ala ma cogo min na ni tubila Ala t'i ya jurumu kɛ Ala t'o dɔrɔn yafa dɛ tuma dɔ a bɛ ya jurumu yɛlɛma ka kɛ baraji Ala ko walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات الله أكبر على كو هو الذي لا يدعون مع الله إلها آخر سدي مغمتم سدي ما تيجي دو نيني كاب سدي ما تيجي دو فرالا كان سدي كان ما تيجي رنيو لا مينتي علي نما كني تشاي وسدي ما لا يدعون مع الله إلها آخر سدي وتم ما تيجي رنيو لا نما كي علي وتن نين بوش وتن نين فقو ترمرين دون نين نعلا هناك لا حكي هناك لا تشاي أكو تي تشلاني نما كان فروسرا وتم مسفن لا نما كان فروسرا Ala ko ni mɔgɔ min k'o kɛ k'i bɛna gɛlɛya sɔrɔ ou bɛ jurumu sɔrɔ ko Ala bɛ jurumu doublé o tigi ye kiyama don a na aya laban na ko fo ni mɔgɔ min tubila ka baara ɲuman kɛ ka segin kɔ a ko Ala b'olu ka tubi c'est-à-dire a b'o ka jurumu falen ka kɛ baraji ka kɛ baara jugu ye ma kɛ baara ɲuman ye ma Ala ka hinɛ ye Ala be kontan n'adamaden ka tubi cogo min na ni segila Ala ma k'Ala lo an Ala parce que Ala ko man yaghfiru dhunuba illa Allah ako walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim ko man yaghfiru dhunuba illa Allah ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أكون مغم إذا فعلوا فحنوكا كو جودوكي وبوكو يرى نينكم تونيو كارمادين دو تونيو كجرم كوكي على كو بجيكم ذكروا الله أنا كان كلمان يرى نمان دالاي وكفدو فاستغفروا لذنوبهم وبجرم يفانين على يفما على ما كتو نيمو حكالو بو سيغاما كتا حكاني نو تيفه ako jɔn bɛ jurumu yafa ni Ala tɛ ila yɛrɛ na Ala fɛ kana Ala dali Ala yafa ma o yɛrɛ sɔnna Ala parce que mɔgɔ se ka jurumu yafa ni Ala tɛ Ala ko walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun o ma kuda sadi ka dume ko jugu mo ba kɛra kan o kalon ko jugu le o tɛ sadi o kalon ko jugu le o tɛ dume kan tuguni o t'a kɛ kuda ye Ala ko wolu ta ko aljinɛ wolu ta ye Khalisa dɔ bɛ yen Alakira sallallahu alaihi wasallam a ko sadi ko Ala bɛ nisɔndiya n'adamaden ka tobi ye cogo min na a bɛ kɔmi misaliya ko mɔgɔ dɔ taara tu sadi i taara désert la i n'i ka ɲɔgɔmɛ ji n'i ka dumuni bɛɛ b'a sanfɛ i ya ɲɔgɔmɛ tunna i ma k'a disa fɔ teriya bolo ma sadi i ya ɲɔgɔmɛ tunna i ma i yɛrɛ na taara la sisan yirisun dɔ kɔrɔ i bɛ saya kɔnɔna parce que i ka lɔn c'est fini i bɛ san sa i bɔra k'i ɲɛda yɛrɛ dɔ ka ɲɔgɔmɛ i kunna puis i panna ka wuli k'a ɲɔgɔmɛ minɛ i ko façon a tigi ko jɔn tɔgɔ kɔntana a ko Ala ko ne le y'a jɔn ye ne le y'i tigi ye sadi a firila façon ka nisɔndiya kosɔn barama fɔ ten ko ni i ko k'u bɛ ko ni ko nisɔndiyabagatɔ ko n'a k'a bɛ taa faga ko n'a ɲaji ma faga daji b'a faga o tɛ wa nisɔndiya a ko ko Ala ko i le y'a jɔn ye ne le y'i tigi ye Ala ko Ala bɛ content adamaden tubila ka taa Ala ma Ala bɛ content Ala nisɔndiya ka bon n'o bɛɛ ye an yɛrɛ ma hadisa min na ko min ye maa 100 faga ka maa 100 faga karisa fɔ tera boro ma a nana sadi a ma baara ɲuman kelen kɛ a tora sadi a bɛ tubi sira le kan ka taa Ala fɛ yen Ala ka a nimina waati sera saya sera ma mɛlɛkɛw nana le kana kɛlɛ kɛ hinɛ mɛlɛkɛw ani jangata mɛlɛkɛw dɔw ko non k'a ma baara ɲuman kɛ a si kɔnɔ dɔw ko non a tun bɛ taara tubi yɔrɔ la a nimisala ka baara jugu la a bɛ fɛ k'a dabila donc a tɛ se k'a ta anu fana tɛ se k'a ta depuis a daminɛ la Ala ka ko ye Ala ka bonya kɔnɔ a ye mɛlɛkɛ dɔ bila ka na c'est-à-dire ale bɛna kiiri tigɛ o ni ɲɔgɔn cɛ bon problème tɛ sa komi a bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ la o a y'a filɛ a bɔra dugu min na cɛnni na ka cɛnni kɛ cani a n'a bɛ taa yɔrɔ min na a ka surun juma la a y'a fara o mɔgɔ kan hadisa fara o k'a fɔ
ko ala ka la hawla wala quwwata illa billah. C'est-à-dire ko ala ka ɲamara di dugukolo ma, dugukolo c'est-à-dire a bɔla yɔrɔ min na k'o yɔrɔ ka janya, a bɛ taala yɔrɔ min na k'o yɔrɔ ka surunya. La hawla wala quwwata. Adamaden ka tubi filɛ, ala bɛ ɲamara di dugukolo ma ka dugukolo labouger c'est-à-dire ka a taga yɔrɔ surunya ka a bɔ yɔrɔ janya. On nana kana mesurer kana filɛ a ta bɛ taala yɔrɔ min na ka surun yɔrɔ la, ala le ka surunya. I ma ala ka hinɛ ye, hinɛ minɛ ko ka tigi ni minɛ a kɛra alijinɛden. La hawla wala quwwata illa billah. Ni ala ka hinɛ ye, ala ka hinɛ le ni. ala ko ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Adamadenw, kalo min ka kojugu kɛ, a ka dansaw ka yɛrɛ nin kunna, a ka mɔgɔw tɔɲɔ, a ka kojugu kɛ, a ko kana jigi tigɛ ala ka hinɛ la. Ko inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a, ko ala bɛ jurumu bɛɛ yafa a bɛɛ lajɛlen siɲɛ 2. a bɛ jurumu bɛɛ yafa a bɛɛ lajɛlen. I ka n ba n fa, n balimacɛ, n balimamuso, i ka ala jigiya cogo cogo, k'i ka can ala la cogo min na, i ka surun ala la. ala ko ten ko inna allaha yabsutu yadahu billayl liyatuba musii'u nahar. C'est-à-dire ko ala b'a tɛgɛ la kɔrɔ, c'est-à-dire ala bɛ opportunité d'adamadenw ma, k'a b'a tɛgɛ la fɛrɛ, c'est-à-dire k'a adamadenw, c'est-à-dire kojugu min kɛla tele fɛ k'o jurumu yafa su fɛ, min fana kɛra su fɛ a b'o jurumu yafa tele fɛ, a bɛ jigi su, c'est-à-dire su kilan sabanan la, a bɛ mɔgɔ jɔn de bɛ c'est-à-dire fɛn ɲini fɛ ma da tigi ma, jɔn de bɛ jurumu yafa ɲini, bɛ jurumu a tigi jurumu yafa. I m'a la lon bɛɛ fo ka taa dunya wuli, ala b'o kɛ. A yɛrɛ b'a dɔn ka audience ta ni président ou ministre a ma nɔgɔ, mais ala ka audience gɛlɛyaba tɛ. I bɛ wuli dɔrɔn su kilan laban na k'ala dali direct la. Bɛɛ kɔfɛ ala ka tubi nɔgɔya bɛɛ ma, ala ka jurumu yafa. N bɛna hadisa laban fɔ, an b'a laban, an bɛ kuma laban, kuma jana. Ne yɛrɛ mana kuma bɛna se nin bɛɛ ma, mais j'étais très motivé. Hadisul muflis. Ni hadisa a bɛ mɔgɔ la siran dɛ. Alakira sallallahu alaihi wasallam kelen a ye sababu ɲini ko a ka dɔn ko jɔn ye muflis. Muflis ko a ka dɔn jɔn ye tɛgɛlankolon ye wa? Tɛgɛlankolon, jɔn ye tɛgɛlankolon ye? Sababu ko tɛgɛlankolon kɔni o lɔn o tɛ ko gɛlɛn o. Nafolo tɛ mɔgɔ muru foyi t'a kun, o le ye tɛgɛlankolon ye. Alakira ko kɛ cani nka tɛgɛlankolon to ye. Tɛgɛlankolon o le ye mɔgɔ ye kiyama lon. Mɔgɔ min bɛ na ni baara ɲuman caman ye, seli, sun, jaga, hiji, saraka, bangebaga sila, c'est-à-dire ka bangebaga ladon, sinji tugu, baara ɲuman bɛɛ, hiji a sugu bɛɛ a bɛ na n'o ye ka baara ɲuman caman kɛ. A ko nka a bɛ na ka sɔrɔ wakad shatama hada, a ka dɔ nɛni yan fɛ yen, wa a kalama a ka dɔ ka nafolo dunya fɛ yen. Jurutugu bɛ na ala fɛ, ala a ka nin kɛ ne la dɛ, ko ala b'a ka baara ɲuman ta ka d'o ma. Dunya kɔnɔ an bɛ wari le ka fɛnw sara, kɛmalon baara ɲuman bɛ ka fɛnw sara. Ni mɔgɔ ka hakɛ sara a kana gɛlɛya i ma ni nafolo ye, parce que kɛmala a bɛ sara fɛn min ye, o tɛ nafolo ye dɛ, o ka bon nafolo ye. Fɛn min tɛ sɔrɔ, parce que nafolo bɛ sɔrɔ n'i k'a di a bɛ na sini, nka baara ɲuman kɛma tɛ baarakɛyɔrɔ ye dɛ, baarakɛyɔrɔ tɛ kɛma ye. An ka sabali, an ka hakili to an yɛrɛ la, nafolo mɔgɔ ka hakɛ bila ala segin, nafolo le i bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ sini. Nka i m'a sara o cogo la, kɛmalon i b'a sara n'i ka baara ɲuman le, o dun baara ɲuman tɛ sɔrɔ kɛma. A ko c'est-à-dire ka nin ka hakɛ ta, bɛɛ bɛ na ala b'u ka hakɛ ta, a b'a la b'a baraji ɲuman ta k'a di mɔgɔw ma, k'a baraji ta k'a di mɔgɔw ma, k'a di mɔgɔw ma, a baraji bɛɛ bɛ ban pewu. Hali bi mɔgɔw a hakɛtigiw lɔn ne, ala b'u ka jurumu ta ka fara ta kan, k'u ka jurumu ta ka fara ta kan k'a fili jahanama kɔnɔ. Waliyadu bi ala k'an bɛɛ kisi nin ma. Adamaden hakɛ an ka sabali, an ka mɔgɔw ka hakɛ segin o ma, parce que tubila cogo cogo ni ma hakɛ segin ala bɛ se ka a ta, ala ka hakɛ min b'a la ala b'o yafa, mais adamaden bɛ hakɛ ala t'o yafa joona dɛ. An ka sabali, ka taa mɔgɔ la siran, an ye baara ɲuman kɛ cani, mais an k'an yɛrɛ tanga ka bɔ adamadenw ka hakɛ ma, mɔgɔw kɔrɔfɔ, jugu galon, mɔgɔw ka hakɛ, u ka nafolo, mɔgɔw danbew ka fanya da mɔgɔw la, ka mɔgɔw cɛ ka balimaw kɔ don ɲɔgɔn na, adamadenw ni bɔn,
kadamadenw joli bɔ k'u bɔnɔ nin na an ka yɛrɛ ɲɔgɔrɔsin bɛɛ la min bɛ ɲini fɛ n ba n fa ne balimacɛ ne balimamuso sitana b'a ka baara la an fana b'an ta la ala k'an latanga o sitana tɔɔrɔ ma nka n bɛ fɛn kelen pe ɲini fɛ sisan adamaden bila ka suma k'o tele banna an bɛɛ ye jurumutɔ an bɛɛ ye kojugu dɔ kɛ lon dɔ la an bɛna dɔ kɛ tuguni o yɛrɛ adamadenya yɔrɔ ye kɔrɔ tɛ ko n b'a lawari ko ma k'a kɛ nka i jija an ka tubi i sigi ni i sigi yɔrɔ min na sisan n'i bɛ n lamɛnna sanni i ka wuli i kalo ka kojugu i yɛrɛ b'a lɔn ala ko bal insana ala nafsihi basira ko adamaden b'a yɛrɛ dɔn adamaden b'a yɛrɛ dɔn i ka kojugu kɛ i k'a lɔn mɔgɔ da min ka hakɛ b'i la i b'a dɔn i ka ala ka hakɛ min bafu i b'o dɔn juru c'est-à-dire hakɛ da min b'i la i b'o dɔn i ka kojugu da min kɛ i yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔw b'a dɔn cogo cogo i yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ tɛ se ka lajɛ sɛbɛn ka di yɛrɛ ma mɔgɔ kana yɛrɛ nɛgɛ i bɛ yɔrɔ min na sisan décision ta ko ala ne bɛ kojugu kɛla i y'a tɔgɔ fɔ min ne kɛla ala yɛrɛ k'a lɔn ka tɛmɛ n kan nka ala n ka jurumu yafa n ka jurumu bɛna dabila n t'a kɛ tuguni i ye nimisa i b'i sigi yɔrɔ min na i fana ye décision ta ko i tɛ segin a kan tuguni ni adamaden hakɛ lo téléphone b'i bolo sisan a tigi wele a fɔ ne karima sinaya juru kun bɛ na n ko bana ko t'a sara yafa n ma n bɛna ɲini k'a d'i ma n kun y'a nafolo ta i kun t'a kalama yafa n ma n bɛna segin ka segin i ma i ka dɔ kɔrɔ fɔ yafa ɲini a tigi fɛ i ka jugu sago la galon da dɔ la yafa ɲini a tigi fɛ ala ta ka nɔgɔ tuma dɔw n ka nɔgɔ kɔrɔ tɛ ko an ka ɲa dɔn a la n ka kuma kɔrɔ t'o ye mais adamadenw ka hakɛ parce que kiyamalon kana bila i kɔnɔ ko mɔgɔ si tɛna yafa i ma parce que a kan bɛ bɛɛ da la ala adamaden i b'a ta i t'a to yen i t'i fa ta to yen i t'i den ta to yen kuma tɛ mɔgɔ wɛrɛ ma kiyamalon baara ɲuman de bɛ kɛ adamaden ka hakɛ sara a sara dunuya kɔnɔ ni nafolo ye a sara ni hakɛto ɲini ye o ka fisa kiyamalon a ka taa sara fɛn na fɛn min tɛ sɔrɔ min ye baara ɲuman ye kana wuli yɔrɔ in na i bɛ yɔrɔ min na ne ba ne fa ne balimacɛ ne balimamuso n'i ma tubi nana ka hakɛ bila a sego ma n'i ma se k'a segin a fɔ ɲɛnɛ i ka fɔ nin bɛ n na n ye n ta i y'a kɛ nin bɛ n na n ye nin f'i ma n y'a kɛ ten yafa n ma c'est vrai dunuya lebu bɛ dunuya malo bɛ a bɛ se ka tigi tɛ yafa i ma tuguni a t'i y'a fɔ ko n t'a yafa mais i k'a effort kɛ n'o kɛra ala bɛ se hali n'a tigi ma yafa i ma ala k'a dɔn a b'i dusu la a bɛ fɛ ka yafa ɲini kiyamalon ala bɛ fɛn d'a tigi ma min b'a kɛ a bɛ yafa i ma ala bɛ se o se b'a la ye nka n'i m'a fɔ a tigi ɲɛna pewu a tigi ka hakɛ bila i sigi b'a kan kiyama bɛ kɛ baara ye an bɛɛ ka yafa ɲini kɛ an ka yafa ɲini adamaden ɲɔgɔn fɛ an ka tubi an sigiyɔrɔ nin na an bɛ jurumu ma i ka ko kɛ a juguyara cogo cogo a bonyana cogo cogo ala bɛ yafa ni adamaden hakɛ den b'a la yafa ɲini a tigi fɛ hali ni tɛ se k'a sara bi a fɔ ne n bɛna sara i y'a fɔ min y'i ka hakɛ d'i ma i fana y'a ŋaniya ta ko i b'a sara i y'a fɔ ala n dɛmɛ n ye silamɛ adamadenw ka hakɛ segin o ma walahi ala b'a nɔgɔya ala tila ko ten ko ni mɔgɔ min ka juru ta mɔgɔ min fɛ ka adamadenw ka hakɛ ta i ka juru ta dɔ fɛ a b'i kɔnɔ k'i b'a sara ko ala b'a nɔgɔya i ma ko nka n'i k'a juru ta i yɛrɛ a b'i nin kan ko i tɛ fɛ k'a sara ko ala b'a gbɛlɛya i ma a fɔ ni sincérité i bɛ fɛ ka hakɛ sara ka damasina sire tɛ n ye dɔw kɛ ala a nɔgɔya n ka se ka adamadenw ka hakɛ d'o ma a kɛra mɔgɔ ka juru le i ka dɔ ka hakɛ ta cogo dɔ la ala b'a nɔgɔya i ma kiyamalon kiti bɛɛ tigɛ n kɔfɛ discours ba bɛ yen sitana bɛna discours kɛ ala kana n k'o jamaw la ala kan bɛɛ kisa bɔ ala kana n k'a jama la a ko wa qala shaitan a bɛna discours kɛ mɔgɔw ye ko inna allaha wa'adakum wa'ada alhaq ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم شيطان جيت كده فلا شيطان بافو أكو قالا كاللايرو كان لايرو كان تاي كوني على لينتي أتيجي نيل كادان أبي سي نيل ما من هكيتي تيجان يوكشة كاستما سراير لا كلا كدينا سراير لا أكو وعدتكم نفنا كاللايرو داما كان نجى كان مرسا كالدنيا جاي
ako ka bana ala tamaka tugune tako ako nga ko pouvoir foyi kun tɛ ni sitana bɔra kan fanga foyi kun tɛ ni sitana la k'a jago k'a bila ko la ako fo illa an da'awtukum fastajabtum li nga wele nga ko la ɲanya kɔrɔ nga marasa a sɔnna ne ma ako kana li jara kana jalaki dɛ ko fala talumuni walumu anfusakum ko akana ne jalaki dɛ a yɛrɛ jalaki ko ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi sitana janama do asureno ako ne tɛ se k'alu kuma bɔ bi alu fana tɛ se ka ne kuma bɔ dɛ nga jigitigɛ ko inni kafartu bima ashraktumuni min qabl sadi ne kafiriyala fɛn ma i m'a ye décharge filɛ ale ka a ka sadi ne bila ala nɔ min na ka ban ala ka sira ma ka ne ta ne yɛrɛ kafirilaw ma ne t'o lɔn dɛ ne tɛ foyi y'a ye bi ne yɛrɛ sadi ne yɛrɛ je ne reconnais pas au fait sina b'o de fɔ ala ko inna zalimina lahum adabun alim ko jira kun tɔɲɔbagaw min sɔn bana ka ala la ka sira ma ko jangata gɛlɛn b'o ye adamaden ka sabali sitana ka nɛgɛli filɛ dɛ a ka khatawatu filɛ a ka sira filɛ a b'an nɛgɛ cogo min na kɛma bɛna nin fɔ an ɲɛnɛ an ka ji an kana k'o jama la ala kana si k'o jama la ala ka tubi nɔgɔya an ma ka baara ɲuman nɔgɔya an ma ala kana sitana kɛ k'an marasa ala kana dunya kɛ k'an marasa ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين